Fala sanji koro woshite do nga minye ni bingene jeni maba nton tise ka taa ton sangafo wati na chogodo falai ni wati labai ukele do ka kajibi nata ni wati ukele no ka buru bela jeleta ni wati usebe kuna fundi gafe o gafe la ukele no ka bela jele nyeshi malima falai kwa mina ledo de ukotene ka mina ledo falai tuabu ayafu yana ko ango malien munu tumea o malien chama ne bia alibi nga famia de beka doko la falai mamunu me kiwari adu uluma kele ate bamako kuma te bamako laminina ate bamako tengu dugula ata buluma da dugula wati mali dugushila koka mogo beka femunu fo falai ni tiye kuno an yere malien me ko nga fo ya an de anga tajuko fo uluka do wa kalamaw ande anga bingalu fo degumi manane andaro ala ka fo ka fanga nyema we ay ni sirata fala ya keta mali tumetuko muna korole ato choko de la tuguni ministry kele o sigile be jamana kiwaria bela jirendi mauma tuka mun kadi uye otle bana nanzara na fondila kele abido sobe kono so wulunindo abe fanfe soro gunoni keneka abela jireme dama otle bana jate munu mo bolo malika kuka kura ya falai mawbe ka munfuye ani tiye cheka ja sabula bi ulube ku sigi ka munfo ko bamako minena bamako donata bamako borata uye munu blaka na kulu nyininga koma segi kera munye adogo flatene america nga Christopher Lando maboka foko kamali ulu masiri tabawfo opma ulu tumemini nazara jamanaw fala utunyo labla jiye jamanaw utunyo labla falai fendo be jiye kono afomandi nga tiye de do nga anyere de laje bi min kai anyere ma amsika tasira mi fe ango ke falai bi anyo doge ma jala kila koyi nere bolo nunu me kan kuma mu fo ngoro ere de ko male onyo ko ere famu ni mode yirawo nonte wati do la samba fla anitani ngele saka na samba fla ntanu fla la falai jatu mana bodro polaw ang ma wuli ka karinyo anga ya andu sugo fonyo ngabi ngore ba ondala wala amitaje nyini de la amatlo law katana ndo nyi la hollaw asofa na be ka munumunu salo ke fa bela jelefe na mata lichom bla ya ve abata dokotro sula ya ve sura suga ko be ka jatemine falai mawte mi ngalama afokone de afiye morbo kone Israel wage Sadio Kamara Asimi Goita Maliki Jaw kabi kele damne na mashukele si bamako falai ube chedon kerefe su anitle barala kako sega ka kiwere nyenyena anyo de nyinu kuma baintel munu bala kwa bina ayafu yoku kana obeseka na tle dafuna du bamako bu hagela tikele francibe ka bin aw moye o ka sorobe ka dese aw moye o ka ministru desela aw moye o ka makoro desela aw moye o desela no ka sarake o desela no ka loi de finance voter aw moye nga aw nyebe bamako de binena abu sekola ka nga fuere de falai lichom boraya ulu moshie baro we ka keni jamana re na foloi ulu moshie jamana nyemogo we ka chesirige faso don yere sona degumi manga manjo akoro falai yame tenuve kemenu mugani tade yirali la koyi amado amemina yanwi munu me ko ka ulle tado kulebe femi ba o taunda yoyi onda chesiri de ye wa malio nyo de famu ka ke kuma karsa nunundo ayi ngani mi do fama falama fana yira ka bonganye mai koyi ni wati na waunye mai ambia bi ansemene jabaru masala falai ansemene rasulullah ambange baw anga almamiu anga kintigu anga mori tuabu moru anga ladatigu ansemene no bela bebolo be nyamolo jamana ngona ambi anga jamana de munu me ko ka kugo hakilla tige mi me ka fo tiete sini ani tie man suru ali doni abengalo na falai nanzara de tenyina on ne be nyina femi fole fleni
a kun bɛ fɔ dogodogonin de la nka bi a dara kɛnɛ kan o kɔrɔ an k'an cɛsiri hali bi an ka wuli k'an jɔ tiɲɛ tɛ diɲɛ marabagaw bolo dɛ u tɛ tiɲɛ fɛ dɛ n'o tɛ Union africaine yɛrɛ ta de dabaliban minɛ n'aw fala ye aw ma taa Sudan a ma taa min ɲɛnabɔ ye maa wɛrɛw bɛ ka na don an ka jamanaw farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka mankan wuli ye élection namaratɔw kɛra ka maaw sigi siɲɛ 8 siɲɛ 9 aw ma taa kuma min fɔ olu la aw bɛ ka lɛtiri ci olu ma k'olu fɔ k'olu tanu aw bɛna baga anw de ma wa a y'an to yen Abdoulaye Wade y'o de fɔ fala ye san 2011 k'a to kunnafoni diro senfɛ a k'u k'a fɔ ale ɲɛna depuis farafinna ka tɔn ba sigira a delila ka kɛlɛ jumɛn ban farafinna u k'o fɔ ale ye ale bɛ fɛ k'o dɔn maaw ka hakɛ to ba kuma bobara datugu kuma tɛ wali taama anw bi yan dɛ ala barika la an bi yan wa an hakilila tigɛlen don fana sabula an b'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ ka kuma ninnu fɔ u ka ɲininkali kɛ hali bi aw taara ka maliyɛn minnu to dɛ o maliyɛn kelenw de bi yan nka u yɛrɛ y'a dɔn sisan ko sisan n'i ma k'i faso fɛ i bɛ sɛgɛn fu de kɛ fala ye nanzara minnu bɛ a ko cucucu n'a jujuju la a dɔw tɛ sanubɔ la anw fɛ yan a dɔw mana kɔntaraw si a ye na dɔrɔn an ka baara kɛ an ko min de tɛ bɛn o tɛ bɛn o bɛ yen o dɔnnen don bɛɛ b'o kalama o ye aw yɛrɛ ka taasiraw yɛrɛ ye fala ye banque mondiale b'a fɔ yɔrɔ min na ko Mali jo bɛ bariki la maa kan k'i sigi ka miiri tubabu bɛɛ tɛ juguman ye dɛ nka anw yɛrɛ sisan an ye sira min o de la dɔ ko ne ma ko ne ye mun faamu tajiko in na n ko tajiko in o ye k'a jira jamana ɲɛmaaw la jamanadenw bɛ se ka degun kun wa a y'a lajɛ nin y'a misali n'a sɔrɔ u bɛ se ka degun kun n'u tɛ se k'a kun wa u y'a jaabi di jamana ɲɛmaaw ma jamana ɲɛmaaw kan ka mun kɛ sa fala ye an mago bɛ sariya sanuman na an mago bɛ ji sanuman na an mago bɛ kuran na an mago bɛ taji la fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan dun ka fa bɛ sabati maaninfin bɛ se ka baara kɛ forobafɛnw na u k'olu sigi sen kan fala ye minnu ɲɛ tana ye jamana nafolo u k'u nkalon ka bɔ yen u ni jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn tant que i n'i ka jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nanzaraw tɛ s'i la n'i ye États-Unis kɔni ka kuma fala ye olu b'a dɔn min de bɛ yen o la bi maa minnu bɛ k'a fɔ ko Mali binna Mali kɛra tan ala ka u bin fala ye maa ka n'u bin dɛ ala yɛrɛ de k'u bin u bɛ ka min ta ka ɲɛsin an ma ala ka fɛn d'u ma min b'u ɲinɛ anw ka jamana kɔ pewu an ma foyi kɛ maa la an ko dɔrɔn an faso kuma juguman bɛɛ filɛ an ko dɔrɔn an faso a banna anw tun ɲɛna n ko mugu dɔn an t'a dɔn ko kolokari y'a ye maa minnu tɛ sɔn kuma ma maa minnu tɛ fɛn fɔ aw ma maa minnu ta tɛ s'aw ma maa minnu tɛ foyi fɔ aw ma a dɔw yɛrɛ bɛ ka kuma fala ye ne yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka olu ye jɔnniw ye de jɔnniw don n bɛ se ka nanzaraw faamu o y'olu ka kow kɛcogo ye wa fala ye n bɛ fɛn kelen f'i ye bi fɛn fɛn filɛ kɔfila jɛgɛya la tubabuw bolo ni tubabuw b'u bila don o don u tun bɛ fɛn o fɛn k'u ye u bɛ don a bɛɛ la k'a bɛɛ walankata Kadafi binni ye san 20 yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ san 15 cɛ min y'a ko kɛ o tɛ k'a kuma bɛɛ labɔ kɛnɛma nin yan tubabu b'a yɛrɛ to kuma tɛ aw farafinw kɔni ma sa o de la fala ye kunun na sini kununko min ye Abdoulaye Diop anglais an bɛ se k'a fɔ anglais jamana minnu bɛ yen sabula olu ta in yɛrɛ an m'a faamu kosɛbɛ Royaume-Uni Grande-Bretagne ani Irlande du Nord olu ka jamana minisiri muso min bɛ yen n'o b'u ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ la ale Abdoulaye Diop wele ko minisiri n bɛ fɛ k'a faamuya mun de b'a olu bɛ lithium na an fɛ yan sisan an ka lithium filanan anglais b'a la o fala ye ko a bɛ fɛ k'a faamuya ko mun de bɛ yen Diop ye ɲɛfɔli k'a ye k'a yira a la k'a fɔ tiɲɛ na jɔn ko ala nin waati laban in na tajiko gɛlɛya ye an sɔrɔ taji donni an ka jamana kɔnɔ a gɛlɛyara nka bi an ka wolomasiri tabaw ala barika la u wulila k'u jɔ ka cɛsiri ni baaraw kɛ wa taji bɛ ka na basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni kuma minnu bɛ ka fɔ Mali ma a si ni tiɲɛ tɛ kelen ye Diop y'o fɔ a ye gouvernement wulilen don k'i jɔ jamana bɛ se ka basigi cogo min a ka jaabi la a ko Diop ma ko u ka dɛmɛ bɛ Mali ye wa k'u bɛ Mali fo k'u ka Mali waleɲuman dɔn ko yaasa basigi ni lafiya ka na fan fila bɛɛ lajɛlen bɛnna min ka fala ye o ye ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo di bolo ɲɔgɔn o bɛ se ka taa ɲɛ cogo di Mali ale ni Ngilɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka fala ye
nin si tɛ foyi bɔ sɛdennin sara la o 5 nɔnɔ an yɛrɛ 5 basi nin kungo ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw de ye nin bɛɛ bɛ fɛɛrɛw kɔnɔna na fala ye janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo de ka ɲi nin tubabukan duman ninnu nin kuma fɔcogo ninnu an ka ninnu bɛɛ to an ka ɲɛsin an ka sɛbɛ ma sɛbɛ ye mun ye o ye armée bɛ ka baara min kɛ kɛnɛ ka fala ye sɛbɛ ye mun ye maliyɛnw bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ k'u faso kanuni yira sɛbɛ ye mun ye ɲɛmaaw fana ka wuli k'a yira k'a fɔ ko baara minnu bɛ sen na n'u bɛ se ka jamana sinsin ka jamana taa ɲɛ ka dɔ fara o kan ka sɔrɔ kɛ bɛɛ ka se ka lafiya an bɛ o de mɛn an tulo bɛ o de la an bɛ fɛ ka o de ye an ka ɲɛmaaw fɛ maa maa bɛ yen k'i tɛ tilennen tɛ i jɛlen tɛ yuruguyurugu namara ka di u k'a bɛɛ lajɛlen bɔ fanga jɔyɔrɔ la fala ye sɔrɔdasiw u ka wulikajɔ sen fɛ baro kɛlɛtigi y'a yira sa ko kalo tile tan a kun tɛ kununko ye sa wa wulikajɔ belebele u y'o kɛ soribugukaw fɛ yen u t'aw ka dugu sira ye sa wa kita sira bamansɔyɛri jugawale kɛbaa minnu tun bɛ fala ye u ye ta kɛ a bɛɛ lajɛlen kan minnu bɛ halisa aw ka kungokolo fandanbana in kɔnɔna ye u taara ka taliki waliki 2 to min ye kilo litiri budɔn o 20 u taara k'o to su kɔnɔna fana na maa minnu tun bɛ n'olu bɛ checkpoint la kɛrɛnkɛrɛnnenya la halisa o kungokolo in kɔnɔna ye olu ye larawulili kɛ fantan 4 fala ye u taara sɔrɔ sa katakatani o 40 tun bɛ mobili dɔ kɔnɔ o y'o minɛ e t'a dɔn terroriste bɛ taa mun kɛ katakatani na sa o baro kɛlɛtigi ko k'an ka hakilila kɛ kelen baara min bɛ senna jamana fantan 4 don basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min ye o hukumu kelen kɔnɔna na fala ye wolomasiri tabaw ye ta tugu bamansɔyɛri jugawale kɛbaaw la sunbikaw fɛ yen i yɛrɛ i bɔra a ko kalama a daminɛna cogo min juma tɛmɛnen wa o ko hukumu kɔnɔna na bi fala ye sunbikaw yɛrɛ bɔra ko min kɛra ko a ɲana wɛrɛ ti kɛ tuguni k'olu yɛrɛ fana b'u cɛsiri k'u jija fɛn o fɛn ye kunnafoni ye ka kɛ ni armée ka wulikajɔ ani dugu bɛ se ka lafiya cogo min k'olu fana b'u jeniyɔrɔ fɛ sabula a kun fɔra k'u bɛ taa ni alimami de ye dugudenw ko ko petu ko alimami ti taa o min kɛra k'u bɛ dɔ fara o fana kan nka faamaw u ka k'u fana kɛrɛfɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogo min nin ye an ka bi sɔgɔmada in na kado ye an b'a di diɲɛ marabaa jugu ma u n'u ka kunnafonidila jugu u n'u ka manganiya jugu u n'u ka fasoden jugu u n'u ka den jugu u n'u ka maa kolon ko nin y'u ta ye sɔgɔmada in na fala ye